ani waliɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ. Kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira tɛnɛndonya in na lapasali kɛ jɛkulu saba fɛ ka ɲɛsi kɛnɛya ko denbaya ka koɲɛw ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Kɛnɛ in sigira u fɛ ka se ka kunnafoni ɲininaw ladɔnniya sababu minnu bɛna to u bɛna baara ɲɔngiriw boloda. Banque Internationale pour le Mali BIM-SA ani cakɛda min bɛ n'o ye Sheikh Sali ye u jɛra ka baara dɔ sigi sen kan mun tɔgɔ ko tungaranke n'o bɛna kɛ sababu ye ka tungarankew ka koɲɛw nɔgɔya. Ninnu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔnni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira lapasali kɛ jɛkulu saba fɛ ka ɲɛsi kɛnɛya ko denbaya ka koɲɛw ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Kɛnɛ in sigira u fɛ ka se ka kunnafoni ɲininaw ladɔnniya sababu minnu bɛna to u bɛna baara ɲɔngiriw boloda n'u bɛ fɛ k'o baara ɲɔngiriw boloda ka bɛn ni marisi kalo tile 9 ye san 2017. An ka maa minnu kɛra baara sire Tata Ture a n'a ka jatala Mohamed Sidibe. Cakɛda saba sendika ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min n'o ka cakɛda ɲɛsinen don kɛnɛya nasiraw ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka fara promotion de la famille kan ni lajɛrɛ min filɛ nin n'a tɛmɛna nin cakɛda kofɔlen ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun bɛ tali kɛ ka masala waleya dɔw kan waleya min n'a tɛmɛna u ni jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma wasaba sɔrɔ a la n'o ye u ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma n'u ma se ka nɔba bɔ n'o laɲini dɔw bɛ tali kɛ ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bila waleya ɲuman kɔnɔ togo min na u bɛ se k'u ka baara kɛ kɛcogo ɲuman kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Préavis de grève n'i y'a lajɛ point 5 de b'a kɔnɔ mais n'a bɔra point 1 na a tɔ bɛɛ ye point kɔrɔmanw ye an ni gouvernement kun bɛnna min na k'a fɔ u bɛ an ka ɲinifɛnw d'a ma gouvernement yɛrɛ kun ko an ka tile 21 d'u ma ko tile 21 kɔnɔ ko u bɛ caman ɲɛnabɔ mais an ka cɛ kalo 3 ye bi. U ye min fɔ an ye prime ko t'a la quoi anw kun ye 20,000 ɲini yɔrɔ min ko anw mako bɛ 1,200 de d'an ma ye donc syndicat ma jɛn n'o ye o y'an ka ɲinifɛn dɔ ye an ka ɲinifɛn fana n'i y'a lajɛ baarakɛyɔrɔ la condition minnu ni baarakɛlaw bɛ condition k'u kɔnɔ ka se gardiw ma an ko o ka améliorer. Bon, olu la kɔni o bɛ améliorer gouvernement sɔnna k'a b'a améliorer mais n'i y'o lajɛ fɛn caman tɛ se ka fɔ olu la quoi an sɔnna kɔ komi an bɛ ka minɛnw san don o don n'a bɔr'o la an ka ɲinifɛn tɔ 7 in bɛɛ foyi ma ɲɛnabɔ a la. An tun ye préavis de grève illimité fɔlɔ déposé ni point 1 ninnu tun b'a la point 9 pratiquement o de kun don point 8 an ye kumaɲɔgɔnya kɛ an bɛnna kan k'a fɔ o point 8 ni problème t'o la olu bɛ ɲɛnabɔ nin kan ka ɲɛnabɔ yanni nin cɛ nin kan ka ɲɛnabɔ yanni nin cɛ je n'ai pas le papier sous la main mais a bɛɛ tɛ n kunkolo la tout de suite avec les délais mais an tun bɛnna o de kan point 1 tun b'a kɔnɔ a n'a ka sous pointw de don c'est à dire bakuruba 1 mais fitininw b'a la o bakuruba 1 n'an ma bɛn mun kan o ko an ma k'an k'a to an ka taa sous commission an ka taa commission na o baaraw bɛ taa kɛ commission na an ka ɲɛmɔgɔbaw syndicalement n'o ye UNTM ye o wulila ka se UNTM ma aw an bɛ tugu aw kɔ mais gouvernement an b'u deli u ka sabali u ka kɛ Alahu Taala ni kira kama u ka sabali an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn gasi sigi wallahi karisa ye n ka baarakɛden ye o kɔrɔ tɛ k'a ka hakɛ t'i fɛ dɛ. Ni sendika ɲɛmɔgɔ ninnu ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kun y'a laɲini ka prime dɔw kɛ u ye nka an bɛ don min na i ko bi o laɲiniw ma se ka sira sɔrɔ. D'abord prime min b'an bolo ka kɔrɔ o ye catégorie A ta ye 5000 ani murumuru ye an ko nka catégorie A ta ka 20,000 fara o kan an ye sigi ka fɔ k'an ma se ka bɛn u ko an ka taa commission kɔnɔna na parce que 5000 ni murumuru in dila ma a mɛnna. La dɔ bɛna fara o kan parce que olu yɛrɛ bolo n'a mɛnna nin cogo la ta révision sariya kunda diyagoya don ko an ka taa commission kɔnɔ an taara commission na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka dusukasi taara juguya ni anw ta ye parce que 20,000 mun ɲinina n'a fɔra ko an tɛ jigin o jukɔrɔ non
wa duru kɔrɔ mun tun bɛ anw bolo dɛ u ye o de 25% o de proposé anw ɲɛ catégorie A ta bɛ bɛn 1,200 ani murumuru ma an dalen tɛ ɲɔgɔn na bilen dɛ. Ni laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye kɛnɛya sendika ɲɛmɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ma nɔbɔ o laɲini ninnu na yanni alamisa nata cɛ n'o ye marisi kalo tile 9 ye a bɛna kɛ degunba ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛyasow la sabula kɛnɛya tigilamɔgɔw olu bɛna baara bila fo waati min na ni jamana ɲɛmɔgɔ ye olu ka laɲiniw sabati. Kɛnɛ dɔw sigira jamana kalanden dɔw fɛ ni nin bɛ kɛ a siɲɛ gale jamana kalanden minnu sigilen don jamana kɔfɛ a baara labɛnna u ka jɛkulu fɛ n'o ye Union des étudiants maliens de l'extérieur ye u y'a sigi bamu mun kan o de ye ka fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ sababu ye ka se ka yiriwa sabati baara ninnu kɛr'u fɛ kari tɛmɛnen école de médecine kɔnɔ Pongé an ka maa minnu kɛra Sere Kadi Jakite a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali. Mali sanayɛlɛn kalanden minnu bɛ yen n'u bɔra kɔ ka kana sanayɛlɛn kalan kɛ Mali kɔnɔ u ye baroda kɛnɛ sigi walasa k'u hakili falen ɲɔgɔn na nin kɛnɛ in kan u ka masala bolila ko caman kan minnu kɛra sababu ye u ka ɲɛma k'i da don u ka gɛlɛya dɔw la. A ye tɔ sigi sabu étudiant malien de l'extérieur a kungo ka ca Mali université kɔnɔ administration yɛrɛ kɛcogo ye a kungo gbɛlɛya. Donc an ye ni association in de sigi lasa a ye gɛlɛya ye la o gɛlɛya ka se ka taga wuli ka bɔ étudiant malien de l'extérieur kan cogo d'abord ni kun fɔlɔ ka information la passer ka autorité attention interpeller ko an bɛ gɛlɛya b'an kan an bɛ an balimaw fana lakodɔn ko an bɛ exister ni gɛlɛyaw bɛ yen u bɛ se ka na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka o gɛlɛyaw ta ka bɔ ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka yira fɔlɔ ni ko ni étudiant minnu nana ka bɔ kɔ kan ni jeunesse minnu bɛ malien denw minnu bɛ na ka bɔ kɔ kan ko kana sigi Mali la ou bien kana u ka kalan tɔ continuer n'olu ladoko ɲɛna o bɛ dɔ fara Mali ka taaɲɛ de kan. Mohamed Sherif Aidara ka fɔ la n'o tun ye kɛnɛ in den fa ye ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de ka kɛ ka se ni kalanden ninnu ma walasa u ka lafiya da sɔrɔ. Domi Sanogo n'a ka équipe nana lajɛ ko u ye yan problème caman de b'u da la u ka sɛbɛn ko au sein de l'université au sein des facultés au sein des ministères an nusu sawara o don parce que an y'a dɔn k'a fɔ CSDM kɛkun ye mun ye o de ye c'est que CSDM Conseil de la diaspora malienne kɛkun ye mun ye ka maliden n'u sɛgɛrɛ ka malidenw madɛmɛ n'an denw nana ka na sɔrɔ k'a fɔ problème b'u la yan olu dun ye den minnu ye malien sigilen bɛ kɔ kan o den dun nanen ka na kalan kɛ yan donc an ko alhamdulillah aw ni ala sɔnna aw hamina ko mana kɛ ko o ko ye yan parce que aw tɛ fɛn yɛrɛ ɲinina aw ka hakɛ aw ka considérer i b'a fɔ maliden à part entière an b'an wuli k'a jɔ ka bɔ o don na ha bi an b'a fɔ ma ɲɔgɔn na u bɛna fɛn o fɛn fana kɛ u b'a fɔ n ye an se ko ye fɛn o fɛn an b'a kɛ et surtout u ka droit mɔgɔ si tɛ droit ta bolo o kɔ CSDM ka kɛ yan ka min bɛ yen u y'a dɔn k'a fɔ ko u ye min kɛ o bɛɛ ye maliden ka kɔnɔ yɛrɛ ye u fa n'u ba minnu taara u sɔrɔla kɔ kan olu fana bɛ se ka to kɔ kan mais u ko de k'u bɛna ka na kalan kɛ yan ka na Mali u ka jamana dɔn k'u n'u dɔw ko n'u kɔrɔkɛ ko ɲɔgɔn dɔn ka kalan kɛ yan ka maliden mun nafa o ye fɛnba de ye o dɔrɔn o ye réussite ye o kun ye yɛrɛ ye donc o y'a dɔn k'a fɔ ko u y'u bara et mɔgɔ si tɛ se k'u droit minɛ u bolo parce que malien de don o fɛn o fɛn mana kɛ administration ko ye u ka hakɛ CSDM bi wuli k'i jɔ ko kelen ko tɛ don kelen ko tɛ don bɛɛ de dɔn fo ka na inshallah duɲa ban malien bɛ taa tunga na malien tungaran kɛ bɛ den sɔrɔ n'o den y'o sɔrɔ n'o nana a bɛna CSDM sɔrɔ yan k'u ma dɛmɛ u ka kunko la ka cɛsiri ka yiru la k'a fɔ ko Mali ye an bɛɛ ta ye. Mun ye babu senbaw walawalaliw ye ani dɔnkilidaw o kɛra sababu ye ni ka nin baara bɛɛ lajɛlen kuncɛ da donna babu sen min na kɛnɛ in kan o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka doroko ɲɔgɔnna kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛta sabati. Banque internationale pour le Mali BIM-SA ani cakɛda min bɛ n'o ye Cheikh Sali u jɛra ka baara dɔ sigi sen kan mun tɔgɔ ko tungaranke o ka laɲini tɛna kɛ dɔwɛrɛ ka se ka an ka tungarankew ka koɲɛw nɔgɔya o kadra de kɔnɔ u ye kunnafoni kɛnɛ sigi sen kan ka se ka bɛɛ ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Kafunɛ Bacili Ibrahim Kulubali.
Tungaranke Mali cakɛda do min bangenen do subahana mansin sanfɛ ala ni Sheikh Sal Service ani BIM ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na walasa Mali jamana kɔnɔden minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen do jamana kɔ kan u bɛ se k'u yɛrɛw bolo nanafolow ɲɛnabɔ u sagoya la baara minnu n'u b'a fɛ k'a dangɛnɛmaya u faso la k'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ kɔ kan wa u ma ciden wuli ka bila baaraw la plateforme Tungaranke Mali a bɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen de nɔgɔya ni feerefɛnw camanw ye minnu bɛ sɔrɔ u bolo u ka sugu sanfɛ an y'a kilina sɔrɔ pour que an balima minnu bɛ kɔfɛ malien minnu sigilen do kɔfɛ u ka se ka u ka wari utiliser k'u ka wari gérer u yɛrɛ ye ka sɔrɔ u ma wari ci mɔgɔ si ma donc o kɔnɔna la ani BIM ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que malien minnu bɛ kɔfɛ n'u ye compte dayɛlɛ BIM na u bɛ se k'a fɔ BIM ɲɛna m'a fɛ k'an ka so courant sara ou bien m'a fɛ ka terrain san ou bien m'a fɛ ka nin kɛ plateforme Tungaranke sanfɛ donc automatiquement BIM bɛ u dɛmɛ o la ka se ka o baara ninnu kɛ ka sɔrɔ u ma wari ci mɔgɔ si ma pour que wari kasara ka na u sɔrɔ tuguni parce que u degunna kosɛbɛ u bɛ wari minnu ci ka na n'i y'a wari chiffre lajɛ c'est plus a ka ca ni miliyari kɛmɛ ni kɔ ye an y'a hakilina daminɛ ani BIM bɛ ka baara k'a la a bɛ wagati caman bɔ an yɛrɛ ni malien laissé directeur an ye voyage caman kɛ kosɛbɛ Faransi ka taa ɲɛfɔ malien ɲɛna donc comme sisan ko bɛɛ sigira sen kan donc sisan ne an y'a a ŋaniya ta ka an ka presse wele ka na ka ɲɛfɔli k'u ye ka yir'u la k'a fɔ sisan BIM bɛ nin fɛn kɛ u ka mɔgɔw ye weleweledakan kɔni bɛ ne bolo sisan o de ye nin ye kibaruya duman de ye k'a fɔ an balima minnu bɛ kɔfɛ parce que mɔgɔ caman bɛ bi ni a fɔra k'u ka wari ci n'u ye wari ci a tɛ k'a kɛcogo la donc exemple caman ba bɛ yen kosɛbɛ et mɔgɔ caman bɛ bi BIM bɛ kɔfɛ a bɛ wagati caman bɔ donc u degilen do k'u ka wari bila BIM ka bolo kan maintenant ni BIM nana yɛrɛ u la k'a fɔ bon ok a y'a ka wari bila an ka bolo kan problème t'a la maintenant an bɛna possibilité dɔ d'aw ma a ka wari mun b'an ka bolo kan ka aw to aw sigiyɔrɔ la an mago tɛ ka taa tuguni k'a di mɔgɔ ma mais an b'a to aw b'a fɔ an ɲɛna an b'a fɛ ka so san o bɛ sara se i fɛ an b'a fɛ ka courant sara BIM b'o courant sara an b'a fɛ ka balo san BIM bɛ balo san an b'a fɛ ka assurance kɛ BIM bɛ assurance kɛ ainsi de suite nin jɛɲɔgɔnya sira min ni a bɛ BIM SA ani Tungaranke Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ BIM SA o ye nafolomugu la baara yɔrɔba ye min lakodɔnnen do Tungarankew fɛ kosɛbɛ o de kama nin banki a y'a kanu ka Tungaranke Mali kɔkɔrɔma don a ka hakilina la ni ka jɛ ka baara latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a bɛna kɛ dɛmɛba de ye hali bi malidenw ma minnu sigilen do Mali kɔ kan an ni plateforme Tungaranke jɛra ka baara kɛ pour que ka se ka wari ciw de nɔgɔya malien de l'extérieur mɔgɔw bolo parce que n'i y'a ye n'a tun tora banki damaw bolo f'u ka se ka wuli de ka taa banki de la ka se k'u ka opération kɛ mais aujourd'hui n'i ye plateforme Tungaranke lajɛ n'a i inscrit la ka ban i bɛ se k'i t'i ka so kɔnɔ i ka baarakɛyɔrɔ la hali métro kɔnɔ ka se k'i ka opération kɛ ka sanuw kɛ i ka compte kan fɛn o fɛn bɛ se ka nɔgɔya kɛ malien de l'extérieur ye an bɛ to o hukumu de kɔnɔ welewelekan min b'an bolo ka ɲɛsin Tungarankew ma c'est que toujours u ka danna an dalen fana b'u la Sheikh Sal SARL nalen n'a ka projet Tungaranke donc an ye opportunité in saisi parce que an ka client caman de bɛ tubabu jamana la an ka client caman bɛ Faransi caman bɛ Espagne caman bɛ hali Chine yɛrɛ ani Tungaranke mɔgɔw an yɛrɛ mission caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bon maintenant ni projet in b'anw permettre ka gɛrɛ an ka clientw na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali jamana kɔnɔden caman olu de sigilen do Mali kɔkanna kan wa u ka nafolomugu ladonta jamana kɔnɔ o fanga ka bon kosɛbɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana sɔrɔ fana yiriwa o musakaw la Tungarankew bɛ min bila ka na jamana kɔnɔ a caman bɛ don da minnu fɛ o ye denbayaw ka musakaw ye o hakilina kelen de kama nin baaraba min dadonnen filɛ ni o ye Tungaranke Mali ye a nafa tɛ ban fɔ la a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka jamana maa ɲɛmaw fana dɛmɛ u ka wulikajɔw la ka sanga ni baara bolodalen ye Tungarankew kama agence de voyage min bɛ n'a bɛ wele ko Nour Travel a ye a ka daw yɛlɛ sibiri tɛmɛnen ka se k'a ka baaraw kɛnɛ kan da baara ninnu kɛra a yɛrɛ jabala la Amdalaye Asel 2000 la o mun senfɛ maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ Kadi Jakite Mohamed Sidibe a sigira sen ka kɛɲɛ ni san 2015 ye agence de voyage Nour Travel n'a ka baara ye ka taamaw labɛn ani lekɔlidenw ka yalayala kalan bilalen kɔfɛ wa ni kulu kelen fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ fɛnɛ kɛ iji labɛnw ka dara kɔnɔna na fo ka na se umura ma Nour Travel ye agence de voyage min dayɛlɛla initiative mina saniya kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ degun dɔɔni bɛ hiji secteur baara kɔnɔna la an ka hijidenw bɛ degun fɛn dɔw la ka sɔrɔ u man ka degun a la
donc maintenant jateminɛw kɔfɛ an ye agence dayɛlɛ pour que agence tɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ pourquoi u bɛ degun donc o de ko an y'o ka an yɛrɛ ma devoir ye k'a essayer ka se ka dɔ bɔ hijidenw ka degun na o de y'a dayɛlɛli ye an y'a fɔ cogo min na fana GIE min agence bɔra GIE min kɔnɔ n'o ye Nour Agir ye Nour Agir tun bɛ an tun ye fɛn dɔ poser n'o tun ye Mina Saniya ye donc Mina Saniya o de ye Mina City la an bɛ tile 3 de kɛ yen mais i b'a jateminɛ k'a fɔ o tile 3 in kɔnɔna la maliyɛnw ka yɔrɔw tun bɛ nɔgɔ kojugu donc an nana ni Mina Saniya ye pour que ka taa an tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka yɔrɔw nettoyer ka mɔgɔw yɛrɛ volontaires bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ ka city nettoyer. Min ye ladilikanw ye ani kuranɛ kalan o kɛra ni cakɛsoda in ka wagatiw la belebele. An bɛ barika da Ala ye bon agence min ni an filɛ ka na ka lancement na kɔni a ye min jira ani kuma minnu fɔra ani baara minnu kɛra n'an serela min na kɔrɔ ye k'a fɔ ko baara min don baara don min a sankɔrɔtara bon an b'a ɲini Ala fɛ hali bi hakili ɲuman min b'u la fɛɛrɛ ɲumanw ni dabali ɲuman minnu b'u la pour que ka ayiwa hijidenw ka se k'u ka hijiw kɛ lafiya ni hakilisigi la vraiment Ala k'o sabati an bɛ dugawu k'ulu ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ agence de voyage bɛɛ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye anw yɛrɛ de ye maa minnu bɛ baara k'a la maa minnu bolo b'a kow la nin bɛɛ ye nafa de ye jamana ma n'a ɲɛna jamana ka fɛn dɔ de ɲɛna hali bi an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a ɲɛ ka jamana yɛrɛ sabati k'a hɛrɛ caya ka lafiya d'an ka jamana ma. Donc an b'a ɲini dɔrɔn u ye agence min lancement kɛ sa Ala k'a kɛ hɛrɛ ye et puis u ni agence tɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u k'u jija ni mɔgɔw sera Mina ani Arfa u ka se ka saniya waleya ye u ka se fana ka maaw lafiya u ka hiji kɔnɔ u kana se ka degun wɛrɛ foyi sɔrɔ an b'o dɔrɔn de ɲini Ala fɛ. Min ye ni jɛrɛ ye a kun cɛra ni duwawudenw ye duwawudon min taara ka agence in sɛgɛrɛ wa u tilara ka duwawu kɛ kokura Mali jamana ye. Sigida fɔlɔ kɔnɔ fangayini jɛkulu min bɛ ADEMA PASJ denmisɛn 200 taara a kan d'u ma ka fara u ka fangayini jɛkulu kan a kɛra koba ye u bolo sigiyɔrɔkaw fɛ sibiri tɛmɛnen an ka ɲɛmada Fuseni Keta a ka sɔrɔlenw fɛ. Hakilila min mɛna wasa hakilila don an wasala an kunna wolola an nisɔndiyara jama min bɛ yan nɔ jama bɛ cogoya min na a dilanna cogoya min na ani jama ye hakilina minnu fɔ jama ye miiriya minnu fɔ denmisɛnninw don mais hakilaba b'u la sabu u y'a yira baara ka d'u ye dɔnniya ka d'u ye mais n'u b'a fɛ ni jamana ka dilan an bɛɛ ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ olu m'a fɔ k'u bɛna u niyɔrɔta minɛ ko dɔ la ou k'an ka sigi n'an ye baara kɛ an ka to tila an ka gato tila an ka sogo sarada o tɛ mais ko de an ka jɛ ka baara dilan ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ olu ka sigida in n'o ye sikɔrɔ ye k'a bɔ nɔgɔ la sira tɛ sikɔrɔ ji tɛ boli ko ɲuman sikɔrɔ ji min ta yɛrɛ ka gɛlɛn yɔrɔ caman na musow bɛ si jitaw la donc nin de y'u haminako ye welewelekan min b'o o ye nɔ o kɔni ti a bɛ se ka kɛ o ti ban politique la mais an bɛ min yira u la u kana ADEMA la politique mɔgɔ mɛra ka fɛn caman miiri a la daminɛ la i y'a miiri ko ni donna a la ko wari de bɛ ta ka d'i ma an yɛrɛ ka campagne la i b'a sɔrɔ kuma caman an yɛrɛ tɛ campagne kɛ ka ɲɛ ni ne bɛ député ɲini i b'a sɔrɔ n bɛna projet minnu fɔ maire ka baaraw de don an b'a fɔ an bɛ pont dilan an bɛ ji dilan an bɛ fɛn nin se t'anw se ye mais ni bɛɛ bolo dira ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ donc jamana kɔnɔdenw man'o faamuya ka taa fɛ an bɛ se ka fɛn caman ɲini ɲɔgɔn fɛ an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye ou bien mɔgɔ minnu bɛ hésiter la parti kɔni n'aw nana n'an ye baara kɛ ni hɛrɛ sɔrɔ la bɛɛ de jɛ don mais bɛɛ de bɛ jɛ ka baara fɛnɛ kɛ. An nana ADEMA la dɔw tun bɛ parti dɔw la dɔw tun tɛ parti la mais an y'a ye hakilina min bɛ anw na jamana in jɔli la ani fɛɛrɛ min bɛ an bolo ADEMA de la a ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ye an y'a ye ADEMA la parti tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kelen de ta don depuis parti sigi fo kana se an bɛ don min na i b'a fɔ bi ko mɔgɔ kelen de bɛ yen ni ko wuli ale de ye candidat ye c'est à l'ADEMA an bɛ yɛlɛma bɛ yen alternance bɛ yen e bɛ kɛ candidat ye o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a ye a b'a falen aw ni ɲɔgɔn cɛ an nana u y'a yira n na ADEMA kɔni na bɛɛ i b'i sara ni i seko ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri min b'i la ADEMA la an y'a ye mɔgɔw bɛ sara ni o de donc an ye ADEMA choisi o kama obstacle ti an ni candidat cɛ n'an nana avec détermination n'an nana n'an ka cɛsiri n'an ka baara ye donc an bɛ se ka fɛn caman ɲɛ sɔrɔ ADEMA la Mali yɛrɛ ye. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Diɲɛsɛlɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaaya so jamana 15 ni u k'a ma ko Conseil de sécurité olu bɛ munumunu nzalo la farafinna kɔnɔ dɔ la u ko kɔnɔ min ma ko Lac Tchad
a fɔ Chad jamana, Cameroun, Nigeria ani Niger. Ka sabu kɛ hadamadenya dɛmɛ nin kɔnɔ in mago bɛ a la bi Bamaji jɛkulu min bɛ Nigeria kaw fɛ yen Boko Haram o ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka sɛgɛnba lase a yɔrɔ sigibaw ma. O de kosɔn diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 ma ɲɛmaw u ka nin wulikajɔ in min gɛlɛn filɛ nin ye ka ɲɛsin farafina kɔnɔ in ma. François Delattre ka fɔ la ni o ye Faransikaw ka lasigiden ye. Diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies kɔnɔ a ko nin waleya in bɛ kɛ waleya dɔ de ye olu fɛ ka u ka fili kɔrɔba dɔ furakɛ ka sabu kɛ ale ka fɔ la nin kɔnɔ in min filɛ nin ye farafina ni u kama ko lac Tchad a kunkanko ma deli ka ta ka a don bala diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛma min fɛnɛ bɛ wele ko Matteo Ricroft ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ u bɛna lajɛ diɲɛ seleke naani sedigi jamanaw minnu bɛ yen k'olu yuguba ka kɛ dɛmɛ ka nafolo bɛ se ka bɔ cogo min ka yɔrɔ in dɛmɛ. Jamanaw minnu fɛnɛ bɛ a kɔnɔ na ni o ye Niger, Nigeria, Cameroun, Chad ka taa se Benin ma. A jamana ɲɛmaw fɛnɛ bɛ se ka lajɛ ka yiriwali k'o don u ka baarakɛtaw la jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min o ye u ka laɲiniw dɔ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun nataw la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ciden ninnu y'a jira k'a fɔ lajɛ belebele bɛna sigi sen kan Faransi faaba la Paris kɔnɔ in kun kan ni o ye lac Tchad ye min bɛna kɛ diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale ka yamaruyaw kɔnɔ. A se u n'a lajɛ wariw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min maa minnu bɛ yen nɔ ni Boko Haram kɛlɛ kɛra sababu ye ka dadigi kɛ olu ka maayaw la walikele Boko Haram ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'olu dɔw kɛ k'u sigiyɔrɔw bila walikele k'u ka hadamadenya sabati siraw bɛɛ lajɛlen gurin nafolomugu ka kɛ k'olu dɛmɛ. Dɔw y'a yira fana k'a fɔ nin min kɛ wale ɲuman dɔ de ye ka ɲɛsin Tchadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itne ma barisabu ka d'a kan kabini Bɛmanjiya walew kɛlɛli daminɛna diɲɛ kɔnɔ a kɛ mɛn ka ɲɛkun minɛ. Boko Haram kɛlɛ la Nigeria jamana kɔnɔ kɛlɛbolo min sigira sen kan ni u k'a ma ko force mixte multinationale a y'o dankɔrɔba ye. Mali jamana fɛnɛ kɔnɔ Bɛmanjiya wale kɛlɛli la a y'a seko fɛnɛ kɛ nka kɔlɔlɔ ndan tɛ Tchad jamana wagande ma barisabu ka d'a kan Idrissa Déby Itno a yera nin kɛlɛw minnu na diɲɛ seleke naani sedigi jamanaw ka wari ma kɛ k'a dɛmɛ a y'a ta a yɛrɛ ka jamana wagande de kɔnɔ. Wagande in dun fɛnɛ n'u dulomɛ fɛn min na o ye taji ye. Taji dun bilama sɔngɔ bilen don diɲɛ seleke naani sugubaw la o kɛra sababu ye ni ka dadigi kɛ Tchad jamana na. O kumana diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma u ka nin wulikajɔ in kɛ k'u kɔfilɛ kɔnɔ in na ni o ye lac Tchad ye a b'i n'a fɔ u bɛ ka wale ɲuman dɔ de kɛ ka ɲɛsin Idrissa Déby Itno ma ni o ye Tchad jamana ɲɛmaa ye. Sudan jamana kɛlɛcɛ 125 minnu minɛnen kun don Sudan jamana Mamudu tilenjɛkulu fɛ min bɛ wele ko Mouvement populaire de libération du Soudan o ma 125 sera ka labila dimanche don. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Mamudu tilenjɛkulu kɛtɔ ka Sudan nsurasi ninnu di a tɛmɛna u ni Uganda jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni de ni ɲɔgɔn cɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a bolofara min ɲɛsin bɛ dɛmɛ donni ma o ka ɲɛsin maa degunnenw ma u k'a ma ko comité international de la Croix-Rouge o de kɛra sigikafɔ yɛrɛ n'u donbaa ye Mamudu tilenjɛkulu ani Sudan jamana ɲɛmaa Omar El Bashir ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Yoweri Museveni Uganda jamana ɲɛmaa o da donni ma a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mamudu tilenjɛkulu ye min kɛ n kun bɛ ka Sudan jamana surasi 125 minɛ k'u datugu u ye san 7 de kɛ u bolo wa babu sentigi ni o ye Yasir Armani ye a y'a jira a ka dantigɛliw la kunnafoni di sira dɔ fɛ k'a fɔ olu ma maa ninnu bila kun wɛrɛ kama adamadenya nasira de don a n'a kɛ sababu ye u soma minnu bɛ Sudan jamana kɔnɔ n'u tora k'u ka maa ye k'a bɛ balo la a segin bɛ ka na u cɛla o bɛ kɛ sababu ye ka nisɔndiya sabati u ka duw kɔnɔ k'a dabɔra o de kama. Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa Teodoro Obiangema Mbazoko a ye taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Guinée équatoriale duguba filanan ma ni o ye bata ye taama min sen bɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira Guinée équatoriale jamana kɔnɔ jamanadenw na k'a fɔ lahala kura dɔ n'an bɛ ye Guinée équatoriale jamana kɔnɔ a ka lajɛ a ka dabila o tɛ lahala wɛrɛ ye bandiya a bɛ ka ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔ. Maa caman y'a jira k'a fɔ bandiya a ka ɲɔ ɲɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔ k'a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Guinée équatoriale ka sɔrɔ fanba dulonnen don fɛn min na ni o ye dugujukɔrɔ taji ye o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ bilen don diɲɛ seleke naani suguw la ko nafolondanya de bɛ ka bi ka denmisɛnninw don bandiyabaw la ni ka maaw fa. Nka Teodoro Obiangema Mbazoko ko Guinée équatoriale jamana ɲɛma a k'a bɛ fɛn min fɔ jamanadenw ye k'a fɔ ko taji sɔngɔ bilen don diɲɛ seleke naani sugubaw la nafolo bɛ nafolo la u tɛ ka se ka sɔrɔ Guinée équatoriale jamana kɔnɔ k'o ka taa kɛ bandiya yɛrɛ kolokolokun ye jamana kɔnɔ k'a tɛ jɛ ni o ye e maa o maa mana sɔrɔ bandiya la i fa tɔ don a ko a kɔni mana tigɛ da o da kɔni nka maa o maa kɔni mana fa k'i ye bandi ye k'a sabu k'i ye maa fa k'o t'o bɔ ale ye a k'a fɔ ko a bɛ o tigilama minɛ k'o datugu k'a sabu kɛ k'o ye bandi jugu fa wa kiiri tɛna wuli jamana kɔnɔ ka ɲɛsin maa ma o maa min mana bandi jugu fɛnɛ fa. Nin kɛra Teodoro Obiangema Mbazoko Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye min ni a ye a lase a ka taama dɔ senfɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma taama min kɛra duguba filanan na ni o ye bata ye.
Afrique du Sud jamana ɲɛmɔgɔw u b'a fɛ tɔgɔcɛn mun y'u sɔrɔ kɔsada in na ka lajɛ ka dilacogo ɲini a la o den kɔsɔ bi duguba min wele ko Johannesburg lakana tigilamaw polisilakaw kɔni bɔn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ juwafuranjɛ jan dɛmɛnen Afrique du Sud ka denw ye fɛn dɔ de kɛ min jɔra diɲɛma hakili fɛ don dɛmɛnenw na mɔgɔw kun b'olu hinɛ minɛ kuma min na ni nazaraw kɛmɛ ka farafinde kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye ni u ka maa ɲɛma yɛrɛ datugulen kun don Nelson Mandela diɲɛ seleke 4 kɔnɔ farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ye Nelson Mandela dɛmɛ ka kɔkɔrɔma don ka Afrique du Sud jamanaden fimanw fɛnɛ dɛmɛ ka u kɔkɔrɔma don walasa jɔnyajuru bɛ se ka tigɛ ka bɔ u sen la nka olu ka laban ka n'u ɲɛtinɛ kɛ bi farafindenw ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ k'olu ye dunanw ye a ye maa caman kɔnɔ guwa o de kosɔn maa ɲɛmaw y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna lajɛ sa ka lakana tigilamaw bɔ k'u caya fa bɛɛ lajɛlen la nka maa caman y'a yɛrɛ k'a fɔ lakana tigilamaw ka bɔ k'u caya o t'a ɲɛ ye fo a ka don ko dɔ yɛrɛ de kɔnɔ k'a fɔ maa man k'i maa ɲɔ kɛlɛ ka sabu kɛ ko dunan don o ka ye mɔgɔw ka taabolo la o ka sidɔn mɔgɔw ka tabiyaw la Afrique du Sud jamanadenw fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ ko fura ye ko n'o tɛ ko lakana tigilamaw ka bɔ k'a caya k'o t'a furakɛ dunan dɔw ɲininkalen y'a jira k'a fɔ olu dɔw ye buru feerelaw ye Afrique du Sudkaw ka wari dunda u kama ko rand ni dunan b'a ka burukala feere randi dɔrɔmɛ 10 k'i bɛ taa sɔrɔ dugule b'a ta feere randi dɔrɔmɛ 9 o buru in bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 9 na yɔrɔ jumɛn buru dilan yɔrɔ jumɛn na dunanw b'u yɛrɛ ɲininka o la Afrique du Sud ka den dɔw fɛnɛ ɲininkalen olu y'a yira k'a fɔ hali n'i ye fɛn feere gwɛlɛya la dunan mɔ k'a n'a ka kan ko barisabu ka d'a kan ko jamana den tɛ ko nin ko in kɛn bɛ k'olu sɛgɛ ko baara tɛ jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ dunanw ye nka maa minnu ye maa faamu ɲanenw ye olu ko u bɛ a ɲini Afrique du Sud maa ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka nin ko in dan sira la kunnafonidiw bɛ se ka kɛ cogo minnu na ka se k'u kalan k'u lafaamuya u k'a dɔn k'a fɔ dunan man ka kɛlɛ jango farafinde farafina jamana kɔnɔ a man ka ko o ka kɛ taabolow ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sisan nɔ an bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ dayɛlɛ championnat national 5e journée Joliba AC ani ASB olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun kun cɛra ASB ale ka kile Joliba a ka fu dolanci ninnu kɛra u fɛ kari tɛmɛnen marsi kalo tile 5 stade Omnisport Modibo Keyita kɔnɔ an ka maa minnu kun b'a kɛnɛ ka Sherifula Jabarani tɔgɔ la Isufu Kulubali Samba Traoré kabini ɲina senanduranci baaraw daminɛna min ye Jeliba senandurancikulu dɛsɛlɛmɛni k'a yɛrɛ sɔrɔ o da kelen de la min ye farafinagun senanduranciw o da jɔlen don a la kokura walasa a ka se ka danaya kala sɛmɛ a jurumadodobaw la Joliba AC min dofini tɛ ye bilenman ye a wajibiyalen kun don a ka se ka sebaya sɔrɔ ASB kan o min dofini tɛ ye nɛrɛ ye kabini jalatigɛba ye yamaruya di Fanyɛrɛ Jara ka denmisɛnninw o ye wulikajɔ boloda digili ani wulikajɔ o y'a tugu ɲɔgɔn nɔfɛ nka o senw tɛna daja jɔda la waati min Joliba bɛ ka wulikajɔ boloda ni k'o sɛgɛrɛ o waati kelen na min ye ASB denmisɛnnakaw ye o m'o bolo jigi o wulikajɔ dɔw de senfɛ Mamadu Jalo a bɛ taa celu dɔ ni ka di ASB ma ka kɛ ni Joliba AC défenseur a n'a cɛkɔrɔsiba ka fili dɔw ye o celu bɛ don sanga 19 kɔnɔna na kabini o celu donna Joliba AC bɛna wulikajɔ goloba halisa nka o bɛɛ n'a ta a tɛna ɲɛ sɔrɔ ko la kelen ani Kanangolo tulonkɛ wuliko fɔlɔ bɛ bila o de kan tulonkɛ wuliko filanan na Joliba AC a bila da bin na a bɛna ta o da kelen na wulikajɔw ani tulɔnin sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nka si tɛna kɛ cɛlu ye o kɛwale bɛ kɛ sababu ye tulonkɛ bɛ kuncɛ min kan o de ye kelen ani Kanangolo ye sabu tɔn fila tɛna se ka danfara dɔ wɛrɛ kɛ bilen ni ka tɛmɛ ni cɛlu kelen in kan Joliba AC ka kɛ ni dasugo fila filanibin kelen ani sebaya fila a ka senanduranci 5 kɔnɔna na a bɛ jɔ ni kuru 7 ye a ka faranka o ye 2 ye o de b'a jira k'a fɔ Joliba AC halisa a ka gɛlɛya tɔ bɛ min ye ASB ye nin bɛ kɛ sababu ye a b'a jɔyɔrɔ banban ni kuru 8 ye wa kuru kelen dafara a b'o don ani Joliba AC ni ɲɔgɔn cɛ o da kelen na tɔntan fɔlɔ minnu dalen don ASB a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ o cɛ ma. an batira mais an kan ka jigin an yɛrɛ de la parce que n'i ye balontan jateminɛ an ye ballon maîtriser ka mɛn ka tɛmɛ ASB kan mais an ye bi dɔ ta kumabaliya don parce que danger tun tɛ yen nɔ mais balontan laban na tellement que ni tun bɛ bi ka ils ont joué un peu n'importe comment c'est pourquoi an batira bi mais c'est pas un problème hein, c'est pas un problème mun ka gɛlɛn o équipe joué cogo ye moi je pense que dans l'ensemble je suis satisfait quand même de leur comportement. Bon vraiment n bɛ n ka joueurs fo n b'u waleɲuman dɔn balontan tɛ dɔwɛrɛ ye ko tɛnɛnkan dɔrɔn de don an y'a f'u na ko hakili sigi bon tana filɛ nin ye n'i kumana ka fɔ denmisɛnninw fɛ en tant que technicien an bɛ kuma dɔn de fur et à mesure an b'u ja gɛlɛya match parce que nin dɔw siɲɛ fɔlɔ ka jouer première division na nin dɔw fɛnɛ siɲɛ fɔlɔ ka jouer champion na donc chaque match an bɛ se ka kuma u fɛ pour que k'u ka intention dɔɔni pour que an bɛ se ka match aborder non vraiment bon en premier mi-temps
an ye fɛn dɔ bila en place en deuxième mi-temps n y'a fɔ denmisɛnninw ye k'u hakili sigi on bɛ jeu contrôlé derrière aussi on a joué le contre vraiment an y'a essayé k'an défend en premier mi-temps an ye but don dɔrɔn donc n y'a fɔ ko an ka essayer an ka attaquer la meilleure défense c'est l'attaque donc maintenant on va attaquer maintenant vous avez le résultat vraiment je suis très content. Tulonŋɛ filanan min kun bolodalen don ka kɛ ni tile 5nan Sɛnɛntolanci ye Stade Modibo Keyita kɔnɔna na o tɛna se ka kɛ sabu tulonŋɛ bɛ bali ka jɔ ka kɛ ni kurantigɛ ye Stade Modibo Keyita kɔnɔna na min ye AS Black Star de Badalabugu n'o dufini tun ye bulalama ye ani AS Real de Bamako n'o dufini tun ye finman ani jɛma ye o ka Sɛnɛntolanci tɛna se ka kun cɛ o waati kelen na Sɛnɛntolanci ɲɛmaaw sigiyɔrɔ kun lankolonyalen kun don o min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko don o don an ka Sɛnɛntolanci ɲɛmaaw ka bɛnbaliya dɔ de bɛ ka suma ni ka fara pani kan. O bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.